nga Senegal batili o mesa ke garsike nga se ani chede munu me kena kambi Senegal kaina an woni bela jelembo odo o nyara mi yirala na sa anga ton fe kabini atara Coupe d'Afrique kene kan bire mauye ko in kien chamando fala net nana do jalakiri jana tuguni parce que ne min fo ko wartala o ye min sene ma ne bodo ne ya fo ya kabini umata ngo kubuko kuma kon ti Côte d'Ivoire tala onu ekibu kun kay ne niye dusukolo bola ni niye joro bola ni niye on ta foka anna chede tani kele me jouer anto do dongo do tani kele ngura de bo bolonta na ante beredo ala sa falai aba fo ma ko chama kofe maw ya say ni gardien rek asaka nyam famu munu me da kofe no oye défenseur uye olu sigi tugo nyo nga fana ali ola o chede nani walma chede nduru falen dona anga ola foka ta se atona na kesa anga entraîneur yere ya famu kanga ke bari tala uye ma kwalo angulu jouer ina fo bolonta kungulo la barate akake to fanga tigu ye fanga be munu na kulu jouer feka ma kulu black refe fona nye gwana pmami nga falai ne feno la kolosi bi bolonta ina metlenga ni kuma fo falai ala te juru do nga ala be juru sara wati mi ambora Côte d'Ivoire kuma te mi ma fo bela jele yita demsanu yere nana kana foga na u jonka jongwala fo fédération ko la mona na ke uye uluka entraîneur gene u la demsanu yere no fe hakliba na sura hakliba lo ye amere nunu wele ya ko fuka na ko yasa uku nyinga o dalaka na ko kiri blo fala yo mamu ko ke ka entraîneur kura nyini ka mogo fa na ka kana ulu wele nga bi tere fenfe no ku ngara mangoye bolontan bana kulu de to akono wa ala yito aka masala falai uye jaladi mima uye karton rujita min blaro nona o sengana obora amerika kala jala segirama yoro uye ala koy wa farkolo nyene na fana bi amari ibe sega fo ko ni kwa ko gaguye nga ya jenero fi na fo demseni to bela jele jigi anin dulatana mbu fo falai ame sega nga kuma kele ne kan hake de be falai hake de be toro de be ni jamana nyemaw nu nyesi farkolo nyene je dulatima domi falai ame nye soro ala fen chama mega ke fédération fe nyemaw ba ko ga toy falai bi al ekimununta awnye jamana mununta awnye ulu ye ni ko nu nyena waka soro FIFA ma fo foi ma fo wa anfle sanga mina niye nu ba faga yela maga ni adogo duma fana sabula muna anteta coupe du monde na coupe d'Afrique éliminatoire te foi te amolo yela ma wakati de ni wa me nyere nyini nga fana ubole ngo Côte d'Ivoire kana falai uye forum doke ko ga feno sigi senga o forum senfe la ini mungera no ye bara jumengara no uye yani nga bo kumana me mo ko hakila jigi entraîneur mi flangu nani atarani kani ni ma flide belebele flamu tuma kono akase kata na ye coupe du monde na mi ye coupe d'Afrique angota bishu na bega jabi bibulu ni ma flide entraîneur ka seben dilla ye min sebe la ini tan duru min sebe ala belebele flatu ye min ye entraîneur mi minana ta akata na ye coupe du monde na wa min ye coupe d'Afrique angota fala bi jabi boraka bi ne be daya suina parce que koyi a digire no mogo la chogomi ata fa nga cha nga na ngoni ba fa nga nye soro falai ima tellement nga borgoro nyene je chena be yake itogola wari nyini yoroi bolontaro yaku ga wari nyini yoroi to nyemo yaku ga wari nyini yoroi munu nga fargolo nyene je re koyi no no ndurati koyi ule yaku ga wari nyini yoroi mama ba kono bela jele yaki ga sugublo e be ba sama ga tiga fanfe foga taiga soroke akonna na o shite ko jugo o yala ko nyuma ere falai ni be fenga ga do sora la ala tanu be ore la ore kain ko so sabla ga baradu ngaunta nafa
ni fasodenw sigilen no k'o kɔnɔ an to o sɔrɔ dɛ ni minnu ko k'an ye baara kɛ fala ye ne b'a f'u ɲɛna an ye baara kɛ sabula denmisɛnninw an kun t'u dɔn ni min ye kɔrɔlen ka jouer ni dusukolo ye u y'o yira an na sen k'u ni fili nka kala kabini an taara an ma maa bati dɛ an ma se maa si la wa hakililajigi dɔrɔn don san 2023 Coupe d'Afrique min kɛra Côte d'Ivoire kaw fɛ yen an danna yɔrɔ min quart de finale o quart de finale kelen an filɛ o de kɛnɛ kan nin ye fana ni maa minnu k'an ye baara kɛ denmisɛnninw kɔni siniɲɛsigi bɛ u ye u ka ɲi nka maa minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a ko ɲɛnabɔ ye n'u m'olu falen ko caman de bɛ fɛn in kɔnɔna fala i tulo kana da dɔw kan ko dɔw bɛ ko in kɔnɔna na a tɛ se ka lakali e m'a ye hali a ko tɛ kɛ ni hakili yɛrɛ ye quart de finale fɛn sɔrɔlen an ka minisiri wulila ka kɔn ka commune ni e ye bɛɛ fo n'olu nana baara cɛjugu kɛ i bɛ se ka mun fɔ tuguni e yɛrɛ y'u fo i y'u tanu ka ban i bɛ mun wɛrɛ fɔ tuguni a ma ban e y'u tanu k'u ye ɲuman kɛ ni a tiɲɛna i bɛ mun de fɔ wa jamana ɲɛmaaw fana an bɛ min ɲini u fɛ fala ye u k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen ni dalen don farikolo ɲɛnajɛ in de kan fɛɛrɛ ka sɔrɔ a ko la an kɔfɛ sisan Maroc ale fana bɔra ka Cameroun bati nka o bɔlɔntan kɔni arbitre vraiment a y'a nakun kɛ han tiɲɛna Maroc bɛ se nin Cameroun na k'a sɔrɔ nin tɛ mais an bɛ Cameroun fana fo fala ye u fana y'u jɔ u jɔyɔrɔ sini ni Ala sɔnna a ma Lazara waati min ye Nigeria ale ni Algérie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o mana bɔ yen Côte d'Ivoire tɛ yan olu ni Egypte tɛ ɲɔgɔn na Pharaon n'Ala sɔnna a ma an b'o kɛ jeu concours ye sini bi ta maa minnu y'a sɔrɔ maa 6 o de jaabi ɲuman sɔrɔ Mali Sénégal la 1-0 ko Mali bɛ ci o maa 6 sini an na tirage kɛ o la tileganfɛla émission na ko o tigi ka wari k'a ci a ma sabula tirage de bɛ kɛ e ni ne tɛ se ka tirage kɛ an fila dɔrɔn dun de bɛ yan n'an bɔr'o la fala ye an bɛ kibaruya tɔ di mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Masina mara la dugu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma sa ko Togolo Kurakaw fɛ yen Kolongo marabolo la Masina cercle kɔnɔna na nin kalo in tile 8 Bamanciwale kɛbaa kɔni taara bi yenkaw kan maa 3 o fatura maa 13 o joginna studio tamani ka lakali la sa donita mobili dɔ don ani maata mobili dɔ don min kɔni tun bɛ k'i kunda Bamako kan u binna o de ka Togolo Kurakaw olu fɛ yen maa minnu joginna sa olu kɔni taara ka na n'u ye joona Masina dɔgɔtɔrɔso ale kɔnɔna na Yorosokaw fana fɛ yen Karangana ni ale y'an ka kɔɔri sɛnɛyɔrɔba ye Bamanciwale n'u ka wale kɛbaa dɔw kɔni taara ye ka dugu bɛɛ lajɛlen bɔ k'u fara ɲɔgɔn kan kunungo alamisa k'a fɔ Yorosokaw ka Karanganakaw ye fala ye ko min ye nisɔngɔ sara n'o ye jaga ye k'o daminɛna u fɛ muso k'olu ka kunnabiri ɲini ka sigi u kunna min ye baara taabolo ye ko olu de bɛna k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ Karanganakaw olu fɛ yen Mamadu Awa Gassama ale ka kiiri o tun bɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen bi fala ye kiiri ale kɛra a ka sɔrɔ dɔnbaga n'o ye Maître Mamadu Ismail Konate a ko Mamadu Awa Gassama kɔni ɲininka kiiri tigilamɔgɔw fɛ ko a kɔni ma i sɔn k'a fɔ fiyewu ko waleya min kɛra k'a jo tɛ a y'i jɔ a jalaki kɔrɔ fɛn o fɛn kɛra a bɛɛ tun ye delili ye olu ma a ko gɛlɛya u bolo yaasa u bɛ se ka sɔn nɔgɔya sɔrɔ cogo min fɛn o fɛn ɲininkali kɛra a la a yɛrɛ ye yafa deli kiiri yɛrɛ kɔnɔna na ye nka ko kiiri procureur ale ko ka san 5 kaso di Mamadu Awa Gassama datugulen min ye sefa wari 100,000 ye k'a ka o sara min ye kiiritigɛlaw ye sa ko janvier kalo tile 30 u na jaabi bɔ k'a di Mamadu Awa Gassama a k'a taa n'a a bila dɔn fala ye ko tajiko kun gɛlɛyara ni tile 2 in na maa caman yɛrɛ kun kɔmana ka kumaw daminɛ yɔrɔ misɛnw na Ɲamanakaw Falajɛkaw anw yɛrɛ bakɔmɔgɔw ka taa se aw yɛrɛ ka yɔrɔ fanfɛlabaw ma Sogonikɔnibaw ka jukɔrɔ ni sotaramaw ni bolimafɛntigiw u bɛɛ lajɛlen kɔni kun kɛra taji ɲinina ye sa ni waati in na nka bi Ala barika la min ye sitɛrinin kun fɔlɔw olu donna min nana DNCC directeur général ba n'o ye Gédéon Danbele a ko ko olu ni douanelakaw olu ye taji yɛrɛ a y'a video ni ci ka na ko olu ye taji kun fɔlɔw kunbɛn bi DGCC ale ni polisiw ani douanelakaw ko ni Ala sɔnna ma ko taji min nana k'a bɛ labɔli kɛ wa o fana bɛ ka taa n'a ye sisan station kɔnɔnaw la yaasa mɔgɔ bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min sini ani sinikɛnɛ baaraw kɔni sigira sen kan sa min ye sitɛrinin kun fɔlɔ minnu donna bɔlɔntan bɛ ka daminɛ waati min fala ye
o kɛra ninnu don wagati ye n'o ye lazara waati ye nka min ye DGCC maaw ye u y'a yira sa ko hakɛ min nana hakɛ k'a kan ka labɔli kɛ station kɔnɔna na k'u bɛna ta ka bila ka taa station kɔnɔnaw la joona yaasa baara ale bɛ se ka kɛ cogo min na maaw bɛ se cogo min na ka taji sɔrɔ sanuko kibaru la sanu baabu o daminɛna CNT kɔnɔna na minisiri min bɛ dugu jukɔrɔ nafa ko kunna sa ale ye laseli dɔ kɛ Keba Jalo ye an ka jɛ ka ale lamɛn n'o ye professeur Amadu Keyita ye. Laɲini min yɛrɛ kɛra CNT fɛ an b'u fo laɲini min na ko an k'an ka baarakɛlaw bila ka na ministère de finance baarakɛlaw ka na kuma baro kɛ CNT mɔgɔw fɛ code minier kan ani loi dɔ bɛ ko contenu local code minier sariya de don min bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko boli ko bɛ perepere latigɛ o kɛrɛfɛ loi dɔ fana tara ko contenu local min bɛ a to Mali entreprise minnu bɛ baara kɛ société minière fɛ ani maliden minnu ni dɔnniya b'u la n'u kan ka baara kɛ société minière la k'olu jɔyɔrɔ ka bonya o kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ ko bi bi in na i mana min dayɛlɛ Mali kɔnɔ dɔɔni maliyɛnw de kan ka baara k'a kɔnɔ fo ka taa caya fo ka taa baarakɛla bɛɛ kɛ maliyɛnw ye o ye fɔlɔ ye. Filanan an ka sociétéw minnu bɛ se ka fɛnw lase minnu ma minnu bɛ se ka baara u dɛmɛ ka baara la ko ka jɔyɔrɔba d'olu fana ma bi bi in na loi ye min fɔ société fɛn fɛn ni minnu b'a fɛ ka baara kɛ n'a ye fo o société ka kɛ maliyɛnw ta ye 51 a taaya la donc o ye fɛnba de ye o kuma la an kumar'o de kan kuma bɛna k'o de kan bi donc ka ɲɛfɔ nafa min b'a la yɛlɛma minnu nana min b'a to Mali bɛ se ka a sago sɔrɔ a ka miniko la Mali dujukɔrɔ nafolo fɛnw ka kɛ Mali yɛrɛ ta ye loi ninnu tar'o de la maintenant o la kumaba minnu bɛ yen ni n bɛ se k'an da bila joona min b'a yira k'a fɔ ko an ka fɛn ka kan ta ye o ye jamana yɛrɛ ale yɛrɛ y'i sen don miniko la ni i ye min dayɛlɛ sisan musaka min bɛ baara bɛ kɛ ni min ye n'i y'a ta 100 30 o ye jamana o bɛ di jamana ma 5 o bɛ di Mali privé ma filanan Mali ye société dɔ ko Sorem min ye Mali yɛrɛ ta ye n'o bɛ se ka ɲinini kɛ ka sanu bɔ kɛ ani fɛn tɔ bɛɛ dugukɔnɔ nafolo tɔ bɛɛ o ye dɔ wɛrɛ fana bɛ yen o ye fɔn 5 sigira sen kan fɔn dɔw tun bɛ dɔ wɛrɛ farala kan société b'o sara min ye fɛn caman bɛ se ka kɛ n'a ye dɔ bɛ di sigidaw la k'olu yiriwa dɔ bɛ kɛ ka siraw dilan dɔ bɛ kɛ ka kuranko ni fɛnkɛw olu fɛn dɔ bɛ fɛn hali ka ɲinini yɛrɛ fɛnɛ dɛmɛ dɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ fɔ min ma ko fɔn de fermeture fɔlɔ o fɔn u tun b'a kɛ papier dɔrɔn kan k'a fɔ n'i ye min da n'i b'a fɛ ka datugu i b'a fɔ n bɛ nin musaka de bɛ kɛ ka datugu an b'o a bɛ kɛ n'o de mais u tun t'a bila banque la u tun b'a i b'a fɔ ko papier kan sɛbɛnni mais bu kɛra wajibi ye o bɛ bila an ka baganw kun fɛn dɔ fana bɛ yen ni minnu ye feere kɛ n'u ye sanu bɔ k'a feere u kan ka wari lasigi jamana kɔnɔ hali n'u bɛ dɔ labɔ tuguni a bɛ segin jamana kɔni kɔnɔ o fana bɛ o kan ka banguw ma o fana bɛ kɔdi kɔnɔ dɔwɛrɛ bɛ exonération o caman de tun bɛ d'u ma dɔ bɔr'o la bon ani taxi dɔw bɛ olu tun tɛ olu fana sigira vraiment ni loi ninnu bɛna kɛ sababu ye min b'a to Mali bɛ nafa sɔrɔ a ka sanuko la mais an y'a fɔ cogo min na o fana tɛ kɛ f'a ka kɛ baara jɛlen kan a ka kɛ fana dɔnna bɛ minnu na n'o ye baarakɛlaw ye olu fana ka bila kow la. n'an bɔra yen an bɛ taa bankasikaw fɛ yen bankas ko nin waati in na Falaye logo k'a ɲɛ bɛ bankas kosɛbɛ maa minnu dɔngɔnɔ ne m'a fɛ yen na n ko kojugu ye maa karamɔgɔ ye kabi tarabasoli ninnu kɛra olu fɛ yan olu ye kuluju de minɛ koyi bamanjɔle tɛ se ka yɛlɛ yɔrɔ yɔrɔ la an y'a sɛnɛ a bɛɛ la e b'an ka finiw ye de an ye fini kɛ ka ɲɛ ko logo de ɲɛlen filɛ nin ye bankas Falaye yanni nin cɛ an yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye Fofana ye hôtel lafiya tigi ale fana kɛlen don ka min ye logo baden de kɛ wa min ye logo in ye Falaye k'a ka ɲi wa a dundala de ka di bankasikaw yɛrɛ ko nin ye tare sabula yiri min don a ladon ni a lamɔ ni a baara kɛcogo k'olu ka nɔgɔn wa a kun kɛra an ka mɔgɔw ɲɛna ko min ye yiri in ye sa k'a tɛ sɔn yɔrɔ wɛrɛ fosi la ni kɔgɔjida dugu tɛ nka wasolonkaw y'a kɛ salon ni sini min ye lafiya cɛ n'o ye Fofana ye ale fana y'a kɛ
bangaskaw fana filɛ nin k'a kɛ nin ye wa ko bɛna na min kɛ fala ye maa min ye nin kɛ nin ye kun fɔlɔ ye ale fana bɛna na maaw bolo don yaasa bɛɛ lajɛlen ka don a la a fɛn dɔw an kana to a kelen dɛ o ne nin ɲɛna an yɛrɛ t'an filɛ a la de a ma fisa ni mikoro ye dugukolo ti maa janfa ko i fala ye cɛ filɛ nin a ye journaliste ya jɔ ka taa hectare kelen minɛ senu kɔfɛ bi a mago foyi t'an na f'an yɛrɛ bɛ taa nɔnɔ deli a fɛ dugukolo ti maa janfa dɛ wawariyakaw Gawokaw fɛ yen ko maa dɔ tun ye ja dɔ bila bɔlɔlɔ kan k'a yira sa k'a fɔ ko Gawo ni wawariya pɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko ji kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ fala ye o ja de filɛ nin ye ko ji kɔni t'a ka bi ji t'a ka sini directeur régional min bɛ Sirabako kunna Gawokaw fɛ yen a ko ko min ye ja in bila sa k'a tigi ka sabali k'a delila k'a ka sabali a ka ja in jigi tɛ yen olu yɛrɛ wulila kunun ko ani kunnasini ko ja in fililen olu wulila sa ka taa kɛnɛ yɛrɛ kan ka taa photo bɛɛ lajɛlen ta k'a daminɛ Gawo bɔda fo point yɔrɔ la fala ye sira de filɛ nin ye kamalen ko ji kɛlen don ka sira min tunu dɛ o de sira filɛ nin ye ko fosi t'a la Gawokaw u ye kibaruya di min ye studio tamani ye ale y'a bila a ka kibaruya di siraw olu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ti yeli kɛ fala ye n'o o ye imavu maaw ye Adi Barika maaw olu ka sɛbɛnni n'o ye Barayi ye o tɔgɔla don o kɛrɛnkɛrɛnnena ka sigi olu fɛ yen o hukumu kɔnɔna na sa yaasa ka se ka olu la nisɔndiya kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na Burama Sumano ale taara kɛnɛ kan ye min sɔrɔ olu la Kɛba Jalo bolo an ka jɛ k'a ɲɛda o ka imavu ale kɔnɔna na falajɛ yan. Bi wulada na baro diyara n ye kosɛbɛ an ye Burama Sumano wele a y'an ka welekan labi a nana ka na baro kɛ n ka denmisɛnninw fɛ citoyenneté kan a nana ka baro k'u fɛ muso jɔyɔrɔ ni denmisɛnninw jɔyɔrɔ jamana jɔyɔrɔ ko la u ye caman faamuya la a tilala ka layidu d'an ma ko san kɔnɔ siɲɛ 2 a bɛ na nin baro ɲɔgɔnna sigi pour que ne ka denmisɛnninw ka faamuyali caman kɛ a diyara n ye kosɛbɛ parce que denmisɛnnin tɔw ni nin baro ka kan ne fana denw ni nin baro ka kan c'est pas parce que lujura b'u la k'u bɛ bila kɛrɛfɛ donc inclusion ko de don a diyara n ye a bonyana ma aw bɛɛ ni ce aw nali la nisɔndiyara de baro in bɛ min ka directeur Bari ko ma n ka malidenya ni fasodenya fɔ a ka kalanden nka tiɲɛ yɛrɛ la ne ye diɲɛ université caman yala diɲɛ université caman mais ma deli ka ni ɲɔgɔn kɛ et franchement a diyara n ye a bɛnna ni ma ni kalanso kan ka dɛmɛ Mali kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ne bolo yan de kan ka dɛmɛ an bɛɛ kan k'an fanga fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ min b'a fɔ ko ni denmisɛnninw ka dɛmɛ u ka kodɔn kɛ et puis denmisɛnninw yɛrɛ a ka d'u ye u k'a kalan u ka kodɔn gɛrɛ kan ka kɛ ninnu na i b'a dɔn ni faso kanu tɛ foyi tɛ nin kɛ yɛrɛ kanu tɛ foyi tɛ nin kɛ mɔgɔ min ko n bɛ dɔnni kɛ k'a to dɔnni yɛrɛ ala y'a dɔnni sira nɔgɔman na gɛlɛya e ma tiɲɛ na olu kan ka dɛmɛ o y'an se yan an ka kuma faso ko kan an ka kuma muso jɔda denmisɛn jɔda kalan jɔda an nan'o de kan wa a diyara n ye an nisɔndiyara wa bi kɔfɛ ne y'a décidé ka nin kalanbolo in k'a bilasira k'a dɛmɛ n fana ka seko ni na san kɔnɔ ala sago aw sago. hakilina min nana n'a ye parce que an y'a dɔn k'a fɔ ko maa lujuratɔw u ni fasodenya ka kan maa lujuratɔw u kan ka u sen don faso baara la o kama an ye wele bila Burama Sumano ma a kana kɔrɔlen dɔ fɔ an ye jasa an ka dɔn k'a fɔ faso ye mun ye faso bɛ dɛmɛ cogo di faso yiriwali o bɛ kɛ ni tagasira jumɛn donc a nan'o ɲɛfɔ an ye an nisɔndiyara kosɛbɛ. Aji Bari an b'a fo fala ye kɔkan kiwariyaw la Gambikaw fɛ maa 39 ko olu kɔni bato bi dɔ senfɛ olu bɛɛ lajɛlen fatura a kɛra ka jamana ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa kiwariyaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko maa ninnu bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka bato ta ka kwaji tigɛ ka t'u u garijɛgɛ ale filɛ Nizeriyakaw ka ministre de la justice kɔrɔ ni ale kun minɛna dunko juguya ni yuruguyurugu la ko a bilara sabula a ye caution sara maa kofɔlen sa k'a ka kiiri kɔni minɛna dogoda sabula ale yɛrɛ n'a muso n'a denw k'olu bɛɛ lajɛlen u tɔgɔ bɛ ko in na min ye musaka kɔni ye ko a ye caman dun Alizerikaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛ labɛn na yani seliba nata in cɛ san 2026 seliba ko sagako dɛsɛ bɛ Alizeri fala ye u y'a yamaruya sa u ka jamana u ka fɛɛrɛ sigi sen kan saga 1,000,000 u k'o san ka don n'o ye Alizeri kɔnɔ n'o tɛ laya saga ale tɛ sɔrɔ jamanakuntigi n'o ye Tebuni ye ale ye laseli in kɛ ɲ'an ye senfɛ san yɛlɛma hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ka ministre ɲɛmaa ye n'o ye Sefi Kebiri ye ale k'a jija kosɛbɛ min ye bagan ninnu bɛ se ka don cogo min na yaasa laya ko a bɛ se ka matarafa cogo min salongo saliba la Marokokaw olu ma laya fa han ura y'a ɲini u fɛ sa k'u ka laya to yen ko jagoya tɛ min ye ko in a bɛ kɛ n'a sɔrɔ a se b'i ye nka a yɛrɛ tun tɛ yen ko salon n'olu tun ye laya fa
o kun ye Maroc ka sagako bannen ye fala ye sogo min bɛ du Maroc foyi tɛ dun k'a bɔ sogo bilenman o ka di Marocain ye dɛ i bɛ taa saga kunkolo de dalen sɔrɔ furu la u bolo 10 dirham 4 dirham a n'a maɲɔgɔnlɔnw olu kɔni k'a daminɛ Maroc kun f'a kun anw taara dugu min na ko Magda ale ni Kidali de ka surun ale bɛ Algérie fanfɛla la ale fana ni Kidali ka surun kosɛbɛ n'an bɔra yen Faransikɛw fɛ yen nansaralakaw ka keleyatɔnba ale ko bɛ sen na Emmanuel Macron ko min ye Donald Trump ye k'a bɛ ka waleya min kɛ bi ko nin ye jɔnya waleyaw ye dɛ ko min ye ka jagoya fanga sigi jamanaw dɔ la k'o de ye nin ye ko wa ko min ye jamanaw yɛrɛ cɛ sariyaw ye ko Donald Trump y'a bɛɛ lajɛlen sago ko ye maaw fana ko a ma ko a kana ɲinɛ ko ye ale yɛrɛ b'o baara de la min ye Faransi yɛrɛ y'o kɛ farafin jamanaw caman na ni maa min ma jɔ u ye u bɛna coup d'état kɛ olu la k'olu wuli ka bɔ yen ko ni Trump ta k'a si man jan ɲɔgɔn na k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye démocratie o min ye dictature o k'olu de y'a mɔgɔw bɛɛ lajɛlen sigi an ka farafin jamanaw caman kɔnɔna na ko a kana fɔ ko Trump ye jɔnya baara kɛ k'a yɛrɛ ɲɔgɔnna jɔnya baarakɛla tɛ ko sabula ko halisa ko a b'o la Donald Trump ale ye a ka jamana maaw yamaruya fala ye u ka jɛkuluba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna na n'o ye diɲɛsɛgidɛ ni tɔn belebelebaw ye 66 ko min ye Américains ye k'olu bɛna o sen bɔ o la pewu ko k'a k'a nɔgɔnni fɛ sabula u y'a jira k'a fɔ a musaka ninnu bɛ taa sira min fɛ nafa foyi tɛ se Amérique jamana ma k'o la sa diɲɛ seleke naani kɔnɔna na tɔn min bɛ yen n'o bɛna sɛgɛn falafinna yan an ka Union africaine do fala ye k'o ka bolofara minnu bɛ olu bɛ baara mun kɛ k'u bolo u jigi da nin tɔn ninnu de kan k'o ka ca 66 in Américains ko k'u tɛ tama wo sɔgɔlen don olu ka musakaw olu dafɛ tuguni halisa min ye Américain kelenw ye u y'a jira sa k'a fɔ ko Somalikaw u ka dɛmɛ ka taa se olu ma k'u bɛna o fana tigɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na o tun bɛ dɛmɛ di sa ka hinɛ ta ka ɲɛsin maaw ma fala ye ko musaka mun bɛ don o la k'o fana bɛ ka dun k'u y'o jɔ ca ye Irankaw ka jamanakuntigi ale y'a ɲini a ka sɔrɔdasiw polisiw fɛ min ye mugu ci u k'o jɔ koyi nin y'a tile 11 maaw wulilen don k'u jɔ ka muruti boloda k'u k'a ko dɛmɛ sabula maa 27 sara min ye baɲumankɛtɔnw ye olu bɛ k'a ɲini sa k'o ko sɛgɛsɛgɛ min ye Philippinekaw fɛ yen dugukolo ale de yɛrɛyɛrɛla ye u ka dugu bɛ n'o ye Sebu ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ in kɔni e ko ma taa ni maa 38 ye wa maa dɔw bɛ yen ko olu kɔni bɛ faraw jukɔrɔla la wala in kɛra janvier kalo tɛmɛnen min ye maa minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ sa ka se ka nin ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ o ye maa 100 ye maa 12 k'olu su taara ye so dɔw binnen o dugumana la Faransikɛw y'a jira sa ko nansaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu b'a fɛ ka baara min sigi sen kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka fɛɛrɛ dɔ sigi k'olu sen tɛna ye o baara in na min ye Faransi ye a kelen tɛ Irlande o ko ale fana bɛ Faransikan ta nɔfɛ Faransi bɛ min fɔ k'ale b'o la Pologne ni Hongrie ninnu bɛɛ lajɛlen ko nka k'o tɛna se ka baara in a bali libre échange n'o ye Mercure ye k'a na sigi sen kan Bruxelles kaw fɛ yen don nataw olu kɔnɔna na Danemark kaw ka dugu min bɛ yen n'o ye Greenland ye États-Unis ka wulilen don o nɔfɛ wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sa min ye Greenland kaw ye u yɛrɛ ko sa ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ u ka se k'u yɛrɛ lakana koyi kɛlɛkɛcɛw kana maaw kana dɛmɛ d'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Allemagne ni Faransi u jigi b'olu ka sɔrɔdasiw kan k'olu bɛ se ka t'u dɛmɛ cogo min na baara in na wa min ye u ka faaba maaw ye sa olu fana kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ yaasa maaw bɛ se ka dɛmɛ d'u ma cogo min na Sirikaw fɛ yen u ka dugu min bɛ yen ko Alep muguci kɔni barika bonyana ye kosɛbɛ min ye Bamaɲɔgɔn ka walekɛbaw ye k'u wulilen don k'u jɔ tuguni fala ye ale Alapi kelen min ye Bashar minɛli e ko a ko ma daminɛ yen ne wa sabula bi a yira k'a fɔ sa ko duguden kɔni caman ye degun sɔrɔ ye a yira k'a fɔ ko maa 55 kɔni o bɛɛ lajɛlen jogina wulikajɔ nɔfɛ maa 9 o fatura min ye u ka jamana ɲɛmaaw ye sa olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'u na fɛɛrɛ sigi sen kan sɔrɔdasilaka minnu bɛ yen sa k'olu ka wulikajɔ kɛ o wulikajɔ de kɔni talen ka fɛnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ dugu caman kɔnɔna na kinw ale ni bolofaraw caman kɔnɔna na maa 100 140 ɲɔgɔn ko olu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila ka kɛ ni waleya ninnu ye Sirikaw olu fɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Américains min ye Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ ni kɛlɛ bɛ sen na Donald Trump ko ale b'a dɔn cɔcɔcɔ ko min ye Russie ye k'o tɛna sɔn ka balawu bolo ta ka ɲɛsin Ukraine ma tuguni koyi ko n'u ye bɛnkan sɔrɔ ka sigi sen kan zen ko Russie bɛ sɔn ka taa o da fɛ ko ale dalen don o la min ye Russilakaw ye olu ko kunun ni kunnasini ko sɔrɔ olu ye bundeli kɛ min ye kalo 9 tile 9 ye o tɛ bi ye sa wa
k'ulu ye susuli kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafasɔrɔ sira minnu bɛ ani sɔrɔkɛyɔrɔ k'ulu olu bunte wa min ye u ka Maria Zaharo n'ale kumalasela ye k'ulu kɔni bɛ kangaramada kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzara jamanaw ye ni maa maa kɔni ka sɔrɔdasi yera Ukraine i ni Irisi bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ ta na sira fɛ i k'i sigi n'o ye Kɔdiwarikaw fɛ yen Sumayila Beredomi ni ale ye fanga sinamatɔw ka kumalasela n'a kun minɛna wulikajɔ senfɛ k'u y'ale bila yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na waleya in kɔni kɛra sa kalata olu bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ min ye Kɔdiwari jamana fana kɔnɔna na sa premier ministre ani gouvernement maaw olu y'u ka walansɛmɛ baara k'olu di Kɔdiwari kɔni sigilen sa ka gouvernement kura kɔnɔ nka yan'o cɛ Alassane ko sa a ka premier ministre kɔrɔ ma n'o ye Robert Mabere ko ale ka to baara la ale n'a ka ministre yanni gouvernement kura ka sigi fala ye min ye PDC ye k'a y'a ta kɛ maraba yaw kelen jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen a y'a bɛɛ lajɛlen ta assemblée kura nata in kɔnɔna na Laurent Gbagbo n'a ka tɔn k'olu ma foyi sɔrɔ kununkunun kuma min bɛ senna bi Kɔdiwarikaw fɛ yen ko yalama min ye Tɛmɛ Burama ye n'o ye Alassane yɛrɛ baden dɔgɔnin ye k'e k'o tɛna na kɛ assemblée président ye wa sabula maa min don bi a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ min ye wasaden kalata tɛmɛnen na Senegalikaw olu ka tajiko k'a kɛra sanayɛlɛ y'u bolo salon tɛmɛnen kɔnɔna na sa o kun sigilen don ni min ye ko a tɛmɛn'o ka pewu Senegal yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ sa taji in a bɛ se ka feere cogo min na hɛrɛ ani baden na k'a sɔrɔ u ma gɛlɛya sɔrɔ u ka tajiko in na min ye bɛnɛnkaw fɛ yen kalata n'o ye wasaden kalata ye o kun cɛra pewu a yira sa k'a fɔ ko min ye fanga ale n'a a kɔladenw olu kɔni ye jɔyɔrɔba sɔrɔ ko in na o bɛnɛn kelen kɔnɔna na sa Vodu tɔgɔla don san 2000 ale ni 26 kɔnɔna na o fana kan ka ɲɛnɛmaya min ye Togo Niger ani Benin k'olu kan ka u labɛn fana u saba faralen ɲɔgɔn kan sefa wari dollar wari miliyɔn 178 u kan ka o de sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la courant min n'o bɛ di u ma Nigeria fɛ o ye Nigeria ka juru ye Togokaw fɛ yen olu ye bɛnkan kura saba u bolonɔ bila nucléaire ko ta na sira fɛ sa yaasa u ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ye baara minnu bɛ kɛ u fɛ yen banque minnu kan k'o baara kɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye bolodi ɲɔgɔnma in kɔnɔna na n'o nana ni yiriwari sira minnu ye k'o bɛna to sa u bɛna dan sigi banque caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ yen sa n'olu kɔni tun bɛ ka baara kɛ nka waleya in n'a sera ka sigi sen kan u ka marabolo min na sa banque minnu bɛna taa sigi yen min ye maa 1800 olu bɛna baara sɔrɔ Nigérikaw fɛ yen min ye minɛn ye n'o ye bɔlɔlɔ sanfɛ minɛn ye fala ye olu y'o tɔni 77 san yaasa u ka kalanso kɔnɔna na sa k'olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka subahana mansin k'o di kalandenw ani karamɔgɔw ma nin bɛ dan sigi an ka bi su in na kibaruya telimanw na min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ ka bɛɛ lajɛlen hakili lajigi dɔrɔn Coupe d'Afrique Mali ale binna bi Senegal ɲɛkɔrɔ 1-0 denmisɛnninw ka fo baara a kɛcogo ɲɛna nka an ka farikolo ɲɛnajɛ baara cogo labɛncogo n'a kɛcogo fo yɛlɛma ka don o la Maroc ale fana ye se sɔrɔ Cameroun ka 2-1 sini ni Ala sɔnna ma lazara waati min ye Nigeria ale ni Algérie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sufɛla la sa fitirimagɛ waati Égypte ni Côte d'Ivoire ana sobongo ana je prononce kɛ o kan ni maa min sera k'o jaabi sɔrɔ min ye jaabi sɔrɔ Mali ni Senegal ta la sini an bɛ tirage kɛ midi waati ka ka wari k'a caman Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ i Keyita lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la